يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدي تبشر في الله جباو بيجمعي بيدومباي كأننا على فه أكاكيش أنا كنما ناكا بركة على كوجيدنا وكلنا بلا جلنكا أنغا بيجمع كتبالا أمبا بانغوني زغنا كربوغلا بانغوني زغنا كربوغو مصر با ni almami bi ni oye Abdullahi Traore nan beba wele ko bare na radio barakela do radio jaga fola almami fenando zagena korobu konnana ka ta tieye afa ko fe ni ala na ka kira sona ambe ale ka misir bayne kono bi abina kutuba duma min ke anye angeje anga nyamada baraka kutuba duma fe ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salat hayya ala salat hayya ala falah hayya ala falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلامو أني خطبة من كلا أرابكانا أمنا سيغوكا بمانكانا أني خطبة أني دمنا كتنو سيغي تنو تيجيما نو أيه مسات علي أني على فوكا على بركة أمي يفاني على في أمي تنعين على وتلافي كابو أني ركون تورما أنعا باراجو ne alay mamin kanda fili bagato tigila ne alay mamin fili kana bagato tigila ala kan kanda ala kanan fili an sherela ka fo mashiti fo ala kilin janyon tala an sherela ka fan kuntigi muhammad ala ka jondo ala ka chidendo o ko fango ala ko qur'an kono akoya o mo gamunu limaniara aisra ala nye ala yesina chiena aka na son fiyo sayaka ausro fo ka asro ausdame alindo fo ka asro ayaw iradi alama ala ko qur'an kono tuguni akoya aw mugo ayisra aw manye mami ya aw danka bo ninkelena ka kala ka nin furu muso danka bo ala ni chefla ni che ani muso ni oya amba hawa ananfa adama che ni muso bela jilen bora nunu de la anga sira o masenye anga sira masanye amenyogon deli masamin kama nso ala kama ntonye ala kama ni kanye ala kama anga sira sinji fananya anga na sinji anga na atige akoyi kado allah ta'ala kan aw ma koloshli bagay ala ko qur'an kono tuguni ako yawo mo gamunu limaniara ay sira alanye aka kuma nyum fo ala ba ka baraw nya awbulo ala ba ka jirmun kafari ako ne mami ala batu ka kira ka jamala kan labato ko tigla mo ni robbasro o ko fe ne manyini ani kishinyini anyo nyesi kira kuntigi ma no oye muhammad ye sallallahu alaihi wasallam o ko fe ngo ala ka jon mu'minu alislamo ako ni mami dusukana mirita ka laje ka jinya kunu laje ka bil laje ashini minake chukudi ibaye ka foni bela jili gongo de gongo minabe jense akoni mami yi tashi ka do jinya inta beye jinya nye fen fitinindi ibina barake jinya kono fe mese ga lahara sonno ya ibulu o temenon ko fa ko tuguni ni mami haklila ka fo lahara be nyini ki to jinya de kono ya ibe surafana tama chamanta jinya kono ka lahara so sigi ko makono yasa ikase ngati somogo ma iniso jali ay alaka nemo ayo kusma akuna chenin ke dugo kulenka aw la halaya aw chenin bagay akaw tashini adi kawyi akaw tashini samuda kawyi ulutume farakulu lesen wulun yorola ani fir'auna muye bolonani tigi nuniye kojugu bela jilenke ni nyoso sigi ngono
u ye tiɲɛni da kɛnɛ kan Alahu Taala ye bɔnni k'u ka lazaba nɔnɔyaw la k'i k'a dɔn Alahu Taala a bɛ makɔnɔniyɔrɔ la silamɛw a ye siran Ala ɲɛ a k'aw labɛn ka na kununi don ye n'o ye saya ko ɲɛnamaya ye a kana to fiyewu Ibilisa ka aw marasa ka don a ka siramusow fɛ Ala tɛnɛmako baara a y'o fini bɔ aw la a ka tugu Ala ka sira jɛlen kɔ a ka sitana ka siramuso ye k'o to yen i k'a dɔn Ibilisa y'an jugu de ye jugu min n'a dalen don kɛnɛ kan an ye fɛn min fɔ kutuba fɔlɔ la o de kɛra o ye o laban na an y'a ɲini Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma kutuba filanan an seginna ka tanu segi tanu tigi ma n'o ye masa Taala ye nɛɛma ɲini ani kisi ɲini k'o ɲɛsin kirakuntigi ma n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ an ye Ala tanu k'a fo k'a barikada Ala ye fɛn min d'a ma ko Ala ni ce Ala ye fɛn mun fana minɛna ko Ala ni ce sabu ka da ka juguman tɛ Ala bolo fɛn bɛɛ ye Ala ta ye a ye min di o y'a ta ye a ye min minɛ o y'a ta ye an seerera k'a fɔ maa si tɛ fɔ Ala kelen jɛɲɔgɔn t'a la ale de ye maa ye maa wɛrɛ t'an bolo ni ale masa in tɛ ka seera ka fɔ an kuntigi Muhamadu Ala ka jɔn don Ala ka ciden don Ala ka nɛɛma ni kisi Ala k'o kɛ kiraba sanuma in kan ani maa o maa n'o tugura kira n'a ka siyɛbɔ ko fo ka taa se kiyama jɔ don ma o kɔfɛ an ko alisilamɛw muminu Ala ka jɔnw ne bɛ aw ladi n bɛ n yɛrɛkun ladi ni Ala ɲɛsiranya ye i b'i ka dugu la sira Ala ɲɛ i bɛ wali dugu la sira Ala ɲɛ ani Ala batuli an ka Ala batu an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko ni maa min ye miskala zarati ɲɔgɔnna baara hɛrɛ la ko kiyama jɔ don k'i b'o ye o kɔrɔ i bɛ sara o la a ko ni maa min ye miskala zarati baara jugumana kiyama jɔ don i b'o ye o kɔrɔ i bɛ sara o la an ye fɛn min fɔ kutuba filanan na o de kɛra o ye an ye kutuba an y'a kuncɛ ni mun ye an ko silamɛw muminu Ala ka jɔnw a ye siran Ala ɲɛ Ala ɲɛsiranya hakika la nɛɛma ɲini ani kisi ɲini a y'o ɲɛsin kirakuntigi ma n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam Ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ k'an ka seli Ala yɛrɛ tɛ seli Ala ko an ka sun Ala tɛ sun Ala ko an ka hiji Ala tɛ hiji Ala ko an ka jagabɔ Ala tɛ jagabɔ Ala ye baara kelen fɔ ale b'o kɛ ale ka mɛlɛkɛw b'o kɛ o de ye jumɛn ye o de ye kiramasɔli ye a ko maa min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma ɲini ni kisi ni k'o ɲɛsin kirakuntigi ma n'o ye Muhamadu sallallahu alaihi wasallam Ala kira fana ko ni maa min sɔlila ale ka siɲɛ kelen Ala na kɛ mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 10 n'i sɔlila ale Muhamadu ka siɲɛ 10 Ala na kɛ mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 100 n'i sɔlila ale ka siɲɛ 100 Ala na kɛ mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 1000 n'i sɔlila ale kira ka siɲɛ 1000 kiyama jɔ don i bɛ don ale ka surunadon kɔnɔna la la ilaha illallah muhammadu rasulullah Ala kan bɛɛ lajɛlen don kira ka surunadon na an ye fɛn min fɔ kutuba filanan na o de kɛra o ye an ye kutuba an y'a kuncɛ ni duwawu ye an bɛ duwawu kɛ Mali jamana Ala ka basigi don a kɔnɔ Mali kɔrɔn tilebi bani ni baba Ala ka basigi don a kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ an ka silamɛforow ye Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa n'u ma ka duwawu kɛ banabaatɔw ye minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ Ala k'u ɲuman jigin so minnu bɛ sow kɔnɔ Ala k'u ɲuman bɔ Ala ka jumaw Ala k'a cɛya diɲɛ malo ani lahara malo Ala ka alsɛmɛ bɛɛ kisi a ma Ala ka limaniya d'an bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum wa rahmatullah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سمع الله لمن حمده السلام عليكم لا إله إلا الله
فزتم وفزتم لا إله لا إله أبو بكر وعمر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. بعدين تبشر في الله جبوا كوبفو كوبدو كرامانتو الله كأننا الله في كشي الله تاي هنا الله تاي بركة الله تاي الله كوكي ننا وكلين لنا بلا جلي. أنغا جمعة كتب دمين لمنا كوفي أنكرمو أنغا المامين دا أنغير الله من دايم من تكلاي الله يرتقو أني أجمو أبورا جون فيننا. الحمد لله رب العالمين. نبورا منا وي آدم تراوري وي مبا وي المتجري أو نيري عبد الله تراوري غابمي ولوكو bare nga babu yure o de chene fleta ne baka to dalendo ba yure nye moshikande ibe me ita to nyon chama me fu mo min bora burkina walma burkina fampe bolola bare babu yure de do mfatoma wala mfatoma o de ke bare te able trawri o de ntoy. Alhamdulillah bade to bashir fil Allah jabo ko men diamond gilay an chama mena ambe bare info nga boyoro ani asoro chugo ala sona bi anye o me atigi yarada ambe ala fo kala barkada o kofe nyin ngalim me yambulo ka dawka almamiya tita kalanko jango kutuba kala ka kalaw tasma mena on damina na wati jmauna karamo jmaun fenambulo tambo fo ka do ko wi ne ka kalandam nanani madrasay ngane ka madrasay re matime 6e maneka ne matime 6e maneka kada munka antume kalaram na no ko ye madrasatu rashadi bangoni jangne bugula boni kasi 4e mande ibwatila kala di umbel lafu moko techeya bo directeur ba yi ka foni afrako karam ko ta kabla nun kuna sarat nasro kala nun tsaka sarat saka sara c'est pour cela ou be labla ka papier duma ou ta kala rowerla ne koron ne kormson ne dogo ulu bela jile kalange madrasatu hilalla fona krani kli parce que ne ka kalama jama madrasa la ne dana 6e niveau de la bon au 6e niveau fanala mbo ola même ko kala fanana bar kala karamo ali konati ali ne ko komi kala ni korba ale be do classe ko naka leçon expliquer chien clé chien fla donc ale be tisigi ne din kala no ni tobe soka a traiter nyokombolo me kala ndi ala même ko kala na bon ne ka kala fan chama o kon kala duguma kala yi bon tu me kala nga ale re bolo jangne bugula me kitab ko kala abolo o temene ko fafana ne tinte vacances fo yeke bama ko ya no ni madrasa blala folon tu meta juru karamo ko de be ko Ibrahim Konta o ba wele ko saba karamo ko ntumbe kitab ko kala fe o temene ko fe nyento yemfana nali ka kala ka fana sirabo wala mla an karamo ko do tumbe ko Mamadou Kulubali be ko Madu Hakiliduma ni san chairman kalife vacances ko nala meta darsu ta fe nga wala na korola no ko nga kalankara ni chigo ya na madrasa ko tasrafe majama wala matme 6e niveau ka. Alhamdulillah baden la jel kala fo mi asorola kalanko yi buna kunka kala atiban ka nyina la fe halsa doni barkama wani doni jidile ala ko di ani ankara mgoma yin ngale metugo la we aka almamiya yare ma fe ka do aka almamiya adamne na sanjbe sababu jme fene nanani ayi mese ka fo adamne na mfa fatulen ko fe ka mfatu bolola antunte wele ko almami parce que de ko almami titulaire ga juma seli akunyo otone bolo nga almami to ko wele mamina o ya ale bo mamina ale fatura ale kan naibu mun kundalo na ale ka directement o ye alhaji yorogeye donc ale fatule yorogeya ira ka fone fa kuma place mina ne kana o place la ne ko kuma ale chokorobai anga lako kacha akuma chiga mina chokoroba kan nyama konnala akadni halsa akata o tasrenga ne ka to jumaina krenkere ala donc femi farda towe ale ko selina mo wati soro domina ne ka bla jamanye alhamdulillah yoroge ale be romna biya be sambi kono ton jatela ayem bonya ayenga sisigi nene na sofo la dongodo yoroge ati songa mo seli aba fu ko fone ka temenye c'est pour cela ne rafa na manana meto kofe pour que ka ale ka selni mo yi anote almeme soro la ni sera fa fatiro ba fatulon ko fe ale ayira ka fo ale shiwe romna ale tsika gringa jonya ble ale ta fo nya donc ko kané to di l'imam mugoma ne ka ko comme titulaire ale ko même mugo selinga officiellement ne de to be ne ka fo ko ne de imamé ngane ko ne fana abunya takada alema ko imbe chu wala anu nyogon chalala ka chugorba to bolola juma selingo ni nyimin ko la fin pete sansigi obobo ka chugorba to bolola donc si sansa chugorba fatuli o san flare fana flani o san flare dafalen flani donc si sangane me ka barako chugo yala alhamdulillah baden to bashir filalla jawa nakilla fam yasrullah ni almam yasru chugo inka o koroya barata almaminde kata fako chien
ma ɲini ala fɛ fa in dɛsɛra yɔrɔ mun na ala k'a n'a tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan ɲininkali min bi tugu o la bi Zagina Kɔrɔbugu misiri mun bɛ a kɔnɔ k'o bɛ se ka fɔ diɲɛmaa ye k'o ye degun ye ko o dɛmɛ bɛ se ka ɲini diɲɛmaa fɛ ka kunda misiri in yɛrɛ kan. O ni Zagina Kɔrɔbugu misiri an bɛ waati min na bi in na an tɛ se k'a fɔ ko degun foyi foyi b'a kɔnɔ ka da mun kan n'i y'a ye degun bɛ na misiri caman na o bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn gasisigibaliya ye n'a ye ɲɔgɔn gasi sigi bɛɛ ye ɲɔgɔn pilasi dɔn denmisɛnw bɛ mɔgɔkɔrɔbaw bonya mɔgɔkɔrɔbaw fana hakili bɛ denmisɛnw na n'ala sɔnna ma fɛn ɲɔgɔn foyi tɛ don a la kuma anw fɛn fɛn bɛ yen nɔ yɔrɔge an y'ale ko komi alimami kɔrɔba ne dalen b'o kan ka Abbas Traoré da ne kan ka Mustafa Traoré da ne kan wa an fɛn fɛn bɛ nin génération kɔnɔna la bonya ni karama o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɔni tɔgɔ ko gɛlɛya ala barika la o fɛn ɲɔgɔn foyi tɛ misiri kɔnɔ bɛɛ bɛnnen don bɛɛ bɛ don da kelen fɛ bɛɛ bɛ bɔ da kelen fɛ an kɔni b'o lahalaya kan. Ma ka ɲini ala fɛ cɛ bɛ ani kelenya min bɛ misiri in kɔnɔ yarabi ala k'o jidi an ka ɲininkali min bɛ tugu o la bɛɛ b'a dɔn jamana in bi alimamiya ko nɔgɔn tɛ f'u y'a da zana yɛrɛ la k'a fɔ ni ɲɛma kɛ alimamiw ma ko kɔngɔ bɛ na u faga ye an b'a fɛ ka a ɲini an karamɔgɔ Abdulahi Bara fɛ alimamiya in kɔfɛ baara jumɛn de b'ale bolo métier la ka dayirimɛ ɲini kɛ o la walasa ka denbaya ta. Ne ye animateur de radio jɛ ka fɔ la et puis radio ne ni animateur tɔw fana différence fitinin bɛ yen nɔ ani wajulikɛla tɔw misaliya la i b'a sɔrɔ wajulikɛla caman bɛ yen i bɛ se k'u kan mɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ radio caman na nka ne ta tɛ ten cogoya la ne ye fonctionnaire de radio in kɔnɔ depuis 1996 radio bɛ ne sara ne ye fonctionnaire de radio in kɔnɔ wa o sara fana ala barika la a bɛ n wasa alimamiya in kɔfɛ inshallah. Alhamdulillah ka ɲini ala fɛ halisa garisɛgɛ ye ala de ta ye miliyari caman bɛ ala de bolo yarabi ala k'o di an karamɔgɔ ma waati kɔrɔn kama an tɛna taa ɲɛfɛ an t'a tun ka d'an ye ka baro caman kɛ ni an ka imamu ye bi nka an bɛna ɲini a fɛ nin yɔrɔ in na welekan min bɛ a bolo a kɛ o di ka sɔrɔ ka dugawu tugu o la an bɛ jɛ in wuli o kan. Dugawu kɛ aw yɛrɛw ye an bɛ dugawu kɛ mun na fɔlɔ kɛnɛya la maa bɛ fɛn fɔ ɲini diɲɛ sosigi in kɔnɔ a ka sɔrɔ i ka kɛnɛ de kɛnɛya de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ fɔlɔ kɛnɛya ala ka sabati ka dugawu kɛ an karamɔgɔ Sherifu Usman Madani Haidara ni télévision so min n'a sigilen filɛ ni o ye Sherifula télé an bɛ se ka fɔ ni an bɛɛ ka télé alhamdulilahi rabbil alamin an bɛɛ lajɛlen ka télé ka dugawu kɛ Sherifukɛ ye a ɲini fɛn sɔn hɛrɛma ala k'a da an n'a ma diɲɛ malo ani lahara malo ala k'a n'a kisi ma ka dugawu kɛ aw yɛrɛ minnu bɛ baara la a kɔnɔna la ala ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ sabu k'a da kan ni bɛn bɛ baara yɔrɔ la baara yɔrɔ bɛ taa ɲɛ nka ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali ni k'i bɛna baara yɔrɔ la i jɔrɔlen bɛ na i sigilen bɛ na i t'a dɔn mun bɛ k'i kɔnɔ yen nɔ kuma ala ka bɛn ala ka sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ garisigɛ ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di an ma k'aw bɛɛ fo ka dugawu dun k'aw ye wa Sherifula TV lajɛbagaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'u ye olu min tele wa Sherifula TV ka sɔgɔntiya sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na u ka telew bilalen don a la an bɛ dugawu k'u ye u fana ka dugawu k'an ye labanko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. اللهم افتح لنا رموزا وهب لنا الكنوز وارنا الحقائق وعلمنا الدقائق وانصرنا بالنصر الرباني المحمدي بأدلتك القهرية المرئية في هذه الحضرة العظمى اللهم امين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Mbaden tebe Sherifula lajabo ne ne sɔrɔ la bi ka lase aw ma an ka juma kutuba kɛnɛ kan juma kutuba kɛnɛ min ne an nana kɛ Bangoni Zagina Kɔrɔbugu la an karamɔgɔ Abdullah Adam Bare ale ka juma misiri la k'a fɔ a k'an bɛn juma wɛrɛ ni hɛrɛ kelen na wa shukran lakum. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا